Ayiwa bagayo furu cogoya la i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na anw bɛ furu ye fɛn min ye ani arabu ka diinɛ bɛ ala bɛ furu ye cogo min fɛn cogoya kelenw tɛ anw bolo anw ye furu ye dafaɲɔgɔnya de ye ani balimaya kuralada ani sinjiya ani jigitugu ani hinɛ ani makari nin bɛɛ c'est-à-dire furu ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye anw bolo furu tɛ san fɛn ye anw golofinw bolo furu tɛ san hali furu nafolo minnu bi bɔ an ka bɛnbaw bolo bi a kɛra nafolo de ye ka bɛn ko yɛlɛma cogo ma wa hali y'a bilama ye ni e y'a yira yɔrɔ o yɔrɔ ko se bɛ e ɲɛ mɔgɔya dɔnbaw fɛ yen furuko kɔnɔ u ye fɛn min f'i ɲɛ k'i ka na n'a ye furufɛn na n'i nana n'a bɛɛ ye o muso kelen tɛ d'i ma mɔgɔya dɔɔnin bɛ minnu na walima mɔgɔya tɔ bɛ mɔgɔ minnu na golofinya kama kɔnɔ n'u y'a f'i ɲɛ ko u denmuso furu nafolo a bɛ bɛn 200 de ma ni e taara 200 ta ka n'a di o muso kelen o ti d'e ma tuguni n'u k'u denmuso ye furufɛn ye 200 ye walima furu nafolo ye 200 ye i bɛ na ni 100 ye walima 150 ye ko a tɔ k'o juru don i la o n'a ɲɔgɔnnaw a se b'i ɲɛ dɛ nka u ye min fɔ kana yira fiyewu ko nafolo min n'u y'a f'i ɲɛ ko u den furu wari ye ko e bɛ n'o di u den ma k'u den san u bolo ka taa n'a ye n'o kɛra o y'a kɛlen jɔnmaya ye an ka maakɔrɔw bolo o den kelen tun tɛ d'e ma tuguni o muso kelen tun tɛ d'e ma ka d'a kan furu tɛ jɔnmaya ye anw fɛ yen e ka autorité tɛna boli muso kan ko parce que k'e de y'a san ayi a bɛ d'i ma ni maaya de a bɛ d'i ma ni teriya de a bɛ d'i ma balima sira de a bɛ d'i ma ni jigiya de i m'a ye wa o y'an ka bɛnbaw ka ko ladannenw ye nka n'a nana kuranɛ kɔnɔ kuranɛ bɛna fɔ furu yɛrɛ bi kɛ cogo min na haya wɛrɛw bɛ yen baro cogoya fɛ n tɛ se ka na n'a bɛɛ furuko yɛrɛ kun kan nka mago bɛ kuma min na dɔrɔn ka se ka bɔ nin kumada in na n nana ni haya ye k'a jira i la kuranɛ miiri ye fɛn min ye furu kan walima furumusow kan ani furucɛw ni ɲɔgɔn cɛ anw ko furu ye ɲɔgɔn dafa de ye cɛ ni muso de bɛ ɲɔgɔn dafa k'a fɔ ko muso de bɛna don cɛ ka jɔnya kɔrɔ ko ka d'a kan k'a taara a san furumaya la ka na an ka mɔgɔya t'a ye ten nka arabu ka diinɛ b'a fɔ ko cɛlu ye musolu telenbaga de di c'est-à-dire cɛw ye musow laɲabaga de ye furumaya kɔnɔ ko k'a masɔrɔ ala k'u fisaya min kɛ ala ka aw fisaya min kɛ ɲɔgɔn ye ala ka aw fisaya min kɛ ɲɔgɔn ye donc cela veut dire que ala ye cɛw de fisaya ni musow ye mais an ka furu ye cogo la cɛ man fisa muso ye muso man fisa cɛ ye ninnu fɛn fila bɛɛ de ye fɛn dafabaliw de ye ni dɔ tɛ se ka dafa o dafabali fila de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fɛn dafalen kelen ye donc ni fisɛmanjɛya nana dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ jɔnmaya de bɛ na i m'a ye wa furu kɔnɔ jɔnmaya tɛ an bɛnbaw ka furuko kɔnɔ ni bi tɛ ka d'a kan kangaya yɛlɛmana ko cɛlu ye musolu tilenbaga de di k'a masɔrɔ ala k'alu la fisaya min kɛ ɲɔgɔn di entre parenthèses segoya la sa ani k'a masɔrɔ alu na dalafa min kɛla entre parenthèses musolu ye alu la nafolo rɔ a ka dalafa min kɛ musow la a ka nafolo la cela veut dire que a ye musow ɲini wari min na dɛ o wari in dɛ aw y'o bɔli min kɛ o de y'a fisaya ni muso ninnu ye k'a kɛ o sanfɛta ye k'a sɔrɔ an ka bɛnbaw bolo ayi n'i taara muso furu yɔrɔ la ka taa fɔ ko e de ye muso san ko e ka se de b'a kan ko parce que e ye wari don a la o muso de tɛ d'i ma tuguni o bannen o furu yɛrɛ bɛ dabila i m'a ye an ka maaya ɲuman waati kɔni voilà donc ni mɔgɔ min ye haya tɔ lajɛ i bɛna kuma ye quoi i bɛna kuma tɔ ye ka taa fɛ komi n tɛ kuma ni haya in yɛrɛ bɛɛ nɔfɛ n bɛ kuma in yɛrɛ daminɛ dɔrɔn de nɔfɛ furu bɛ silamɛya bolo cogo min na
muso de ye santa de parce que e bɛ nafolo de bɔ k'a don a la wa nafolo in de b'a to e bɛ fisaya ni muso de ye e de bɛ k'a ni san cɛ ala yɛrɛ ko aw ka ala de ko ten ko c'est-à-dire musow de ka cɛw de ka kan ka ye musow ni san cɛ olu de ka kan ka musow dirige ka da mun kan ko ka d'a kan ko k'a masɔrɔ cɛw segoya ani segoya min bɛ cɛw bolo a kɛra fanga ye sa a kɛra segoya fɛn o fɛn ye ani k'a masɔrɔ u ye musow sanni min kɛ walima u ye u ka nafolo donni min kɛ musow la k'o de ye olu fisaya ni musow ye i m'a ye wa kuma tɔ bɛ duguma musow ka kan ka fɛn minnu kɛ kumaw bɛ duguma ani ni muso min kɛra cogo min na o ka kan ka minɛ cogo min na o kuma tɔ bɛ duguma haya kɔnɔ n ka laɲini n ka kuma t'o bɛɛ nɔfɛ kuwa i m'a ye wa ni mɔgɔ min ye nin kuma ninnu lajɛ ka tila ka taa haya wɛrɛw bɛ yen n'i taara yen nɔ muso cɛw fisayalen ni musow ye k'a sabu kɛ cɛ y'i ka nafolo bɔ k'a don muso la ye o musow bɛ taa kɛ cɛw bolo cogo min na dɛ ko o musow de bɛ cɛw bolo sa i n'a fɔ mɔgɔ ka maɲankɔrɔ walima i ka tigaforo walima i ka maloforo i ka ɲɔforo n'i ka pɔmɛtɛri de foro b'i bolo cogo min na dɛ i bɛ don a kɔnɔ cogo o cogo ka di n ye su o tile o cogo o cogo ka di n ye kuwa parce que ka d'a kan e ta de don i y'a san de i ka sebaga de b'a sanfɛ i m'a ye musow de bɛ taa kɛ o ye arabu diinɛ bolo olu ka ɲɛfɔ cogo la i m'a ye ko aw muso y'a ka sɛnɛkɛforo aw ka foro de don n'a fɔra ka foro don hali ka kaba foro ni en tout cas foro siya o siya n'o e b'o la sa kɔni i ka foro de don wala mɛ i ka foro don kun min b'a kuma kɔrɔma don koyi nka munna o kuma kɔrɔma in fɔra ka d'a kan e b'a ni san cɛ de a tɛ se ka ban e ka yamaru ma kuwa i m'a ye ka d'a kan e de y'a san e de ka nafolo b'a la c'est-à-dire e de ka fisa ni a ye i m'a ye mɛ an ka mɔgɔya t'a ye ten de golofinya t'a ye o cogoya la golofinya b'a ye de i ye mɔgɔ ye cogo min na i muso ye mɔgɔ ye ten de wala i ye mɔgɔ ye cogo min na dɛ muso in fana ye mɔgɔ ye ten de wa e kelen tɛ se ka furu kɛ wa ale kelen fana tɛ se ka furu kɛ f'aw fila ka fara ɲɔgɔn kan de maaya kɛcogo ɲuman kɔnɔ ka furu kɛ an bɛnbaw de y'o dɔn k'o kɛ k'a sɔrɔ ala m'a f'u ye kira ma n'a f'u ye kodɔn hakili ni danbaga ye yiri min d'u ma o y'a kɛ n'o de i m'a ye ni e bagayogo nana fɔ ko anw ngolofinw ko an ka furu ko ye ko muso ye an bolo i n'a fɔ mago ɲɛna ko n'i taara yɔrɔ k'i b'a fili o kuma sugu ninnu ye banyɛrɛlakan de ye o ni nkalontigɛ ka da mɔgɔ la o tɛ tiɲɛ ye o ye arabu sɔn de ye quoi o ye arabu diinɛ sɔn de ye a bɛ kuranɛ kɔnɔ yan ko i jɔ ka haya ɲini ka na sa karamɔgɔ bayogo e ye ɲɛfɔli min kɛ ko ko kɛmɛtu walima ko kɛmɛtu sa o b'an golofinw bɛɛ ta e yɛrɛ b'o la nka komi arabu lafasa ni diinɛ lafasa o de bɛ mɔgɔ bila a kuma sugu ɲɔgɔnnaw la e y'o jira ko anw de ye musow kɛ c'est-à-dire mɔgɔ ɲɛfɛn dɔrɔn de ye quoi k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye anw ka bɛnbaw ka diɲɛ ye cogo la n m'a fɔ bi mɔgɔw dɛ nka an ka bɛnbaw ka diɲɛ cogo kɔrɔma la o kuma tɛ tiɲɛ ye quoi nka e ka o kuma in n'i nana don e yɛrɛ ka danaya fɛn kɔnɔ n'o ye kuranɛ ye dɛ e y'o kuma min fɔ k'a fɔ muso ye bɛɛ i n'a fɔ tulonkɛminani walima ɲɛnajɛ fɛn ye kuranɛ yɛrɛ de bɛ k'o fɔ yan i y'a ye wa ale yɛrɛ de bɛ muso kɛ fɛn nɔgɔma ye k'a sɔrɔ k'a kɛ i n'a fɔ k'a ni baganw ni yiridenw ni forow ni fɛnw bɛɛ dama kɛɲɛ olu minnu bɛ mɔgɔ nisɔndiya cogo ni dɔw la quoi k'a kɛ o n'a ɲɔgɔnna ye quoi c'est comme muso yɛrɛ tɛ mɔgɔ c'est-à-dire muso yɛrɛ tɛ mɔgɔ bɔ quoi i y'a ye muso bɛ i n'a fɔ dabaw bɛ mɔgɔ bolo cogo min na u bɛ nisɔndiya i b'u balo k'u ɲɛ u tɔnɔni in kama quoi muso bɛ o kasaka de la silamɛya bolo i m'a ye wa o haya dɔ de filɛ nin ye kuranɛ kɔnɔ yan ne hakili la wala n hakili la i mɔrana fɔda de don a lafari a haya 14 yɔrɔ kuma tɔ bɛ sanfɛ ni mɔgɔ min ye kuma lajɛ sanfɛ i bɛna dɔn kuma bɛ kun minnu na ko negenafɛnw wala dɔgɔ fɛn ka na an ka fɛngɛ la pan quoi wala ko ala bɛ min fɔ ayiwa an ka foli bɛ
panafricain ni kulu sigo be toujours karamɔgɔ bagayo mare do voilà bagayo ne bɛ ka kuma cogo min na ne tɛ kuma tan ne fari ka kala ni kuma cogo ninnu ma mais komi a bɛ i n'a fɔ i ka question ninnu na i b'i sɛbɛ de la quoi i y'a ye o de kosɔn n bɛ k'i jaabi tan bagayo an karamɔgɔw bɛ to k'o f'an ye ko ni arabu diinɛ golofin minnu bɛ arabu diinɛ na a fanba n'u bɛ kuma k'u k'u hakili de demonter k'a bila kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka kuma quoi walima ka sɔrɔ ka miiri ka misaliya kɛ o tɛ dɔgɔyalima ye dɛ o ye jateminɛ de ye an ye min faamu sɔrɔ an ka silamɛw la kosɛbɛ kosɛbɛ an karamɔgɔw b'o f'an ye ko u b'u hakili de bila kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka kuma ni mɔgɔ wɛrɛ ka miiriya ye karamɔgɔ bagayo i ye question min posé yan ko silamɛ dɔ de ye baara dɔ de kɛ ko ka yira ni kɛmɛti dɔ min kɛra k'o ɲɔgɔn kɛ ko Sulemani Kande n ko Kamaserema de sindi k'o ye silamɛ de ye karamɔgɔ bagayo n b'a dɔn bon n ma d'a la k'e ye n ko karamɔgɔ ye sinon ne tun ye n ko karamɔgɔ ye ko n ko karamɔgɔ dɔ de bɛ n'i jɔ k'a bɛ waso golofinden a ɲɔgɔn golofinden dɔ la ne ni kuma sugu ye ne bɛ min f'o ɲɛna ne b'o dɔn karamɔgɔ bagayo i ye n ko min fɔ dɛ i ye n ko yɛrɛ min fɔ dɛ n'o bi fɔ mandenka kan fɔlɔw fɛ ani bamanankan fɔlɔw ni jula kan fɔlɔw ni mandenko ni a tɔw fɛ o ka ɲi yɛrɛ dɛ o ka ɲi dɛ i bɛ k'o kan yɛrɛ min fɔ dɛ ni mɔgɔw b'a kan wele bi ko ngo o ngo ni bagayo min ni hakili dayɛlɛ i kɛ fɛn dɔ miiri n'i sera ka silamɛ dɔ de fɔ n ye k'o y'o kan in kiri ye k'o de ye o kan in kiri ye karamɔgɔ bagayo ne bɛ da la k'a fɔ ko vraiment kɛmɛti ma baara kɛ min ka bon ni karamɔgɔ Sulemani ka ɲɛgɛn dilanli ye wa ɲɛgɛn kɛli ka kɛ ka mago ɲɛ o ma fɔlɔ Sulemani Kande la golofinya kunda o dɔn fɔlɔ wa Sulemani Kande y'a ka ɲɛgɛn kɛ ka kan min fɛ dɛ golofin dɔw de y'o labɛn k'a sɔrɔ u tɛ silamɛ dɔn u tɛ silamɛya dɔn u tɛ silamɛya bɛ bɔ mɔgɔ minnu ka miiriya kɔnɔ ka na dɛ olu y'u ka kan anw bɛnbaw golofinw y'u ka kan créer u ka kanw créer k'a sɔrɔ u tɛ silamɛya dɔn u tɛ silamɛ dɔn ni fɛn ka bon anw bolo bɛnba minnu sera k'o kɛ k'a sɔrɔ olu m'a fɔ ala dɔ ye u ci ka na o ɲɛf'u ye dɛ walima ala dɔ ye kɔnɔba dɔ ci ka na o ɲɛfɔ olu ye dɛ anw bolo o de ye kabako de ye ka sago ɲɛgɛn dilanli kan ɲɛgɛn filɛ nin ye hali sini kɛnɛ n'a ka di ne ye Sulemani Kande ye ɲɛgɛn min bɔ ne yɛrɛ bɛ se k'o ɲɔgɔn bɔ o ma daminɛ Sulemani Kande la quoi Sulemani Kande y'o ta a bɛnba kɔrɔ dɔw de nɔ na i m'a ye n'a ka di ne ye sini ne bɛ se ka ɲɛgɛn fana bɔ ka bɔ ka kɛ kuma n'a ye kɛ kan sɛbɛn ni a ye ne bɛ se k'o kɛ ɲɛgɛn de don foyi tɛ ni hakili ka sebagaya tɛ o dɔrɔn de don Sulemani Kande y'a ta in bɔ golofinya sigilen don jɛlakaya de kan ɲɔgɔn dafa wa mɔgɔya yɛrɛ woroki sira belebeleba dɔ de y'o ye ni mɔgɔ dɔ ye miiriya kelen dɔ sɔrɔ yanni a ka taa miiriya baden jutigɛ cogo dɔw la k'a sɔrɔ o miiriya kelen n'a y'a yakubaya a bɛ se ka bɛɛ nafa aw k'a bolo k'o la o ye jɛlakaya nafa de ye Sulemani Kande o ɲɔgɔn dɔ de kɛ inspiration dɔ de sɔrɔ ni jama farala kan k'a lawanga ka se kasakala bi n'i ye Sulemani Kande kunu k'a yira la ko a ye nin kasaka in sɔrɔ a b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la
ko ale kuma a bisigi ka bɛ se nin bɛɛ la jɛɲɔgɔn ɲumanw de y'o kɛ ani golofinya bɛ k'u ye cogo min na k'an ka ɲɔgɔn dafa o de b'o kɛ wa hali sini ne yɛrɛ ɲɛgɛn bɔ ni golofindenw fara ɲɔgɔn kan a bɛ san sɔrɔ ka taa fɔ tegebe i m'a ye kan min kɛra ka golofindenw fara ɲɔgɔn kan walima mandenkaw fara ɲɔgɔn kan dɛ walima ka mandenkaw kɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ ye o mɔgɔ minnu y'olu kɛ o tun tɛ silamɛw ye wa Solomani Kante mɛ kan kura dilan koyi a nana a benba minnu tun tɛ silamɛw ye dɛ minnu tun bɛ faso ni bulonda ni karamɔgɔ Bagayogo n bɛ misaliya kelen d'i ma fɔlɔ Solomani Kante ma n ko Kamasɛrɛma Sindi Solomani Kante nana sɔrɔ n ko Kamasɛrɛma sindilen don k'a ban pewu san ba yirikaw Solomani Kante nana sɔrɔ n ko Kamasɛrɛma kirera k'a ban pewu wa ne ti moden kelen dɔn n ko fɔlɔw ka kumakan na ko Solomani Kante de nana ni o ye ko n'ale kun tɛ ko mɔgɔw kun t'o dɔn ne t'o kumakan kelen dɔn n ko dɔn n'a bɛ yen ko karamɔgɔ min bɛna k'a dɔn o ka bɔ k'a ɲɛfɔ ne kuma ye ne t'o dɔn maa ye k'a fɔ ko kumaden dɔ de bɛ yen ko Solomani Kante de nana n'o ye ko n'o kun tɛ ko o kun dɔnnen tɛ ko Solomani Kante ka silamɛya de y'a to a sera k'o kumaden de labɛn ko o kumaden de labɔ k'o o fɔ golofindenw mandenka kan fɔlɔw ye a n'a bamanankan fɔlɔw n'a jurakan fɔlɔw ye ko ni Solomani Kante kun tɛ k'o kun tɛ ne t'o dɔn n'a bɛ yen n ko karamɔgɔ min bɛna k'a dɔn ka bɔ ka na f'an ye ne bɛ min dɔn Solomani Kante nana sɔrɔ n ko sindilen don marabaw kɛra ni a ye ka tɛmɛ Solomani Kante nana a benba kɔrɔw ka baara kɛ nɔkɔrɔ dɔ de nɔ kurakuraya n'o ye ka ɲɛgɛn labɛn ka benbaw ka kan ladani miiriyaw sɛbɛn ni o ye walima k'o kumadenw sɛbɛn ni o ɲɛgɛn ye o ɲɛgɛn nin min bɔra Solomani Kante fɛ golofinya kunda o ma fɔlɔ Solomani Kante la an karamɔgɔ Bagayogo ka ɲɛgɛn bɔ ka i miiriya labɔ o ɲɛgɛn fɛ karamɔgɔ Bagayogo o ma fɔlɔ Solomani Kante la o dɔn fɔlɔ wa k'a yirala A à Z n ko karamɔgɔ bɛɛ k'a yira bɛɛ la ko Solomani Kante mɛ n ko Kamasɛrɛma Sindi a ye ɲɛgɛn dɔ de sindi ka bɛn a ka miiri sebagaya ma k'o kɛ ka kan dɔ sɛbɛn o la walima k'o o ɲɛgɛn ni mɔlɔn ta k'o di kan dɔ de ma walima ka kan dɔ kumaden dɔ ta k'o da a ka ɲɛgɛn in na k'o tɔgɔ ye Solomani Kante de y'o kɛ karamɔgɔ Bagayogo na silamɛya min ni aw bɛ ka o lagosi ko ma fɛn dilan golofinna yan n bɛna silamɛcɛ kelen pe ta manden yan silamɛcɛ kelen min ni diɲɛ bɛɛ bɛ k'i mago ɲɛ ni ale ka tɔnɔ dɔ ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya golofinna yɛrɛ Solomani Kante silamɛ de kun don dɛ kamiti kun tɛ ala y'a dɛmɛ a sera ka sɛbɛnsun kere ye k'o to golofinna ye ne mago b'a la o ɲɔgɔnna dɔ fana kamitiw la kamitiw ka o minɛ ɲɔgɔnna dɔ o jira dɔrɔn i n'a fɔ Solomani ta bɛ cogoya min na Solomani ye n ko Kamasɛrɛma a y'a kere ye silamɛ de don nin fila an bɛ t'o kɔnɔ fɔlɔ ala in bɛ min fɔ kuranɛ haya la yan suratu Imurana kɔrɛ la a haya tan naaninan a bɛ k'a fɔ ye ko negelafɛnw kani sadiri negelafɛnw kanu o le cɛɲa de mɔgɔlu ɲɛkɔrɔ musolu dɔ ko negelafɛnw kanu de cɛɲa bɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ musow la i y'a ye donc muso ye negelafɛn de ye k'o de sadiri o kanu de cɛɲa bɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ i y'a ye wa donc sisan ni e Bagayogo nana fɔ ko Musa Bagayogo ne nana fɔ ko non ko Kɛmɛtu de ye muso kɛ negelafɛn dɔrɔn de ye donc o kɔni ye i bagara Kɛmɛtu ma ye sinon a bɛ kɛ kuranɛ kɔnɔ ja ala de y'a fɔ ko negelafɛn dɔrɔn de don ko muso ye negelafɛn de ye
o ko wa ko ka ko fana ko negela fonde kanu la kenya de mo nya koro musulu do yayewa o te muso ye o sawa ani denw fana no ani kongew n'o ye nafolomugu ye yayewa i ka trésor quoi n'o ye kɔngɛ ye ani c'est-à-dire kɔngɛ lajɛta o la quoi ko a n'a sanu a n'a wariw ni sow k'o tɔmaseremalu ni kolonfɛnw ni sɛnɛfɛnw ko o dun ye diɲɛlatigɛ damu dɔrɔn de di c'est-à-dire ko nin fɛn ninnu minnu filɛ nin ye fɛn minnu cɛ ɲɛna aw ɲɛkɔrɔ quoi ɲɛnamaya in kɔnɔ n'o ye negelafɛn ninnu ye sa k'olu kanu de cɛ ɲɛna de mɔgɔw ɲɛkɔrɔ muso ni denmisɛnw ni kɔngɛ lajɛtaw rɔ a sanu n'a wariw y'a ye sa wa k'o tɔ masɛrɛmalu k'o ni kolonfɛnw ni sɛnɛfɛnw ko olu dun ye diɲɛlatigɛ damu dɔrɔn de di i y'a ye donc muso bilala o kasaga de la quoi k'a kɛ muso bɛ aw bolo dakun min na diɲɛlatigɛ in kɔnɔ aw fɛ yan dɛ ko o ni i ka sɛnɛkɛforo de bɛɛ kan quoi yɔrɔ n'i ka sɛnɛkɛforo n'a ɲɛna yɔrɔ a nege bɛ don i la nɔ a ye muso bila o dakun kelen de la quoi ka muso ka negelafɛn dɔrɔn de i y'a ye mɛ anw dun bolo muso ye mɔgɔ de ye wa muso i ye mɔgɔ ye cogo min na muso ye mɔgɔ ye ten wa i ka jɔn de tɛ quoi i dafa ɲɔgɔn de don quoi i m'a ye mɛ n'i nana fɔ yan ko anw ka benbaw ka taabolo ye ko ka muso ka negelafɛn dɔrɔn o ye nkalon de ye o contraire ye e ka kuma contraire dɛ e ka kuranɛ yɛrɛ de bɛ ka i ka kuma fɔlen ni nkalontigiya ale yɛrɛ arabuw n'u ka kuranɛ yɛrɛ de b'a fɔ ko muso de ye tulonkɛminani de ye i n'a fɔ negelafɛn wala negelafɛn de don i n'a fɔ i ka forow ani i denw b'i ɲɛnajɛ cogo min na i denw b'i bolo cogo min na ani i ka baganw o n'a ɲɔgɔnnaw ani ka nafolo lajɛlenw b'i bolo cogo min na i ka sɔrɔ olu b'i bolo cogo min na dɛ ko musow de bɛ ten fana i m'a ye donc i ka kuma in dɛ ka n'aw dɔrɔn nɔfɛ ka bɔ nin kumada in kɔnɔ ka taa dɔ wɛrɛ la n nana ni haya fila ninnu de o kama a nana a benbaw ka nɔkɔrɔ dɔ de tugu a n'olu ka baara ɲuman dɔ de tɔ sankɔrɔta a benba minnu tun bɛ faso ni bulondaw sira kan minnu tun bɛ korow ni kangaw cɛla yan ka se k'u to o kɔnɔ k'u miiri kɛ maaya ko miiri de bɛ ɲɔ ka dulɔ ye ka se k'u miiri ka ɲɔgɔn ɲɛ ye kumakan dɔw la ka tila k'u lasinfonya k'o kɛ miridi kumacogo ye fo kumakan tila ka woyo ka taa fɔ kasaka min ka bon kosɛbɛ hakili de ka sebagaya y'o kɛ benba minnu sera k'o kɛ ne bolo o ye kabako de nka ɲɛgɛn bɔli ayi hali sini n'i ye mɔgɔ 100 jɔ hakilibatigi minnu bɛ mɔgɔ 100 na i b'a sɔrɔ mɔgɔ 30 b'a la walima mɔgɔ 40 b'a la bɛɛ bɛ se ka ɲɛgɛn bɔ nka ni bɛɛ y'a bɔ ten o conséquence nafa jumɛn de bɛ k'o la mɛ n'an y'an bolo ka kelenna ka ɲɔgɔn ɲɛ ye o la o nafa jumɛn bɛ se ka k'o la o n'a ɲɔgɔnnaw de b'a to mɔgɔw bɛ jɛ ka ko fara ɲɔgɔn kan ka kow lada ka fanga don a la a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka fanga don ko min na dɛ jugu dɔw de bɛ se k'u da aw ɲɛ sira la ka se ka o sira in lasa sɛbɛnni bɔbaga tɛ Golofina Sulemani Kandɛ kelen tɛ a ma daminɛ ale la wa ale kelen tɛ sɛbɛnni bɔla ye nka a ye sɛbɛnni min bɔ miiriya mɔgɔw farala kan k'a ka miiriya de lawanga pour que ka se ka a kɛ k'an bɛɛ mago ɲɛ wa a bɛ k'an bɛɛ mago ɲɛ kan min kɔnɔ dɛ o ka ɲi Sulemani Kandɛ m'a dilan mo kelen t'a la k'a ye mo min dilan a nana bɛɛ dilannen sɔrɔ an bɛnba hakilima dɔw de bolo minnu tun tɛ silamɛ ye minnu bɛ yen k'a sɔrɔ silamɛya tɛ yen bagayogo an y'o de f'a ye wa i b'o ta i k'o kuma yala n ko karamɔgɔ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni min sera k'a sɔsɔ n'a fɔ kuma ye ne tɛ kuma n ko kuma la ne tɛ sɔsɔli kɛ mɔgɔ fɛ n ko kuma la tuguni i y'a faamuya donc n'aw bɛ kuma a y'a miiri a ka tasi a ka kuma n ko karamɔgɔ baden bɛ yen o bɛ nin kuma sugu nin fɔ mɛ an b'u toléré cogo dɔ la ka tɛmɛ ten kan in bɛ yen k'a sɔrɔ Sulemani Kandɛ tɛ yen Sulemani Kandɛ de nana ka n'i ka ɲɛgɛn bɔ k'o tɔgɔ da kan na ka tila k'i mago ɲɛ kan kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa kɛ kan to yan a ka ɲɛgɛn fana bɛ yan wa hali sini
golofin de do bena o nyɛgɛn wɛrɛ fana bɔ min ni Solomani Kante ta in tɛ kelen a b'anw joli de la an bɛnbaw ka baara kɔrɔ de don ka kɔrɔ donc aw silamɛw ngo kalana silamɛw ni ngo karamɔgɔ silamɛw minnu bi a fɔ k'u bɛ ngo ta Solomani Kante ta k'u b'o kɛ exemple ye k'u bɛn'u waso anw na k'u bɛna fɔ anw ye ko Solomani Kante de ye silamɛ ye an b'a fɔ aw ɲɛ ko ayi aw tɛ ka kuma in fɔ yɔrɔ de dɔn aw bɛ ka n'a fɔ mɔgɔ minnu ye ko Solomani Kante ye kan dilan dɛ ɔ anw fana de ye Solomani Kante dɔ de ye a b'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ min tɛ golofin ye arabuw ni maabilenin ninnu a b'a fɔ olu de ye n'a y'a waso n'olu la a bɛ fanga sɔrɔ quoi a ka kuma bɛ sanse sɔrɔ nka a bɛ k'a fɔ minnu ye dɛ olu yɛrɛ faw de ye kan in de dilan olu bɛnbaw de ye kan in de dilan k'a sɔrɔ u tɛ silamɛ ye anw bɛnbaw olu ma silamɛya kɔnɔ fɔlɔ ka se ka hakili sɔrɔ ka kan dilan dɛ ayi olu ye kan labɛn de ka tila k'u denw bange o kɔnɔ o denw fana ka tila ka na kɔrɔ ka kodɔn ka tila ka miiri ka tila ka ɲɛgɛn dɔw fara ɲɔgɔn kan ko k'u b'o kan in ladaro ɔ ni i ko an ka ngoki ɲini dɛ minnu sera ka kan labɛn k'a sɔrɔ ala mana f'u ɲɛ kira mana f'u ɲɛ u ma kɛ silamɛ ye fɔlɔ ka se ka kan in labɛn dɛ anw bolo olu de ye ngoki ye i y'a faamuya wa i ni ɲɔgɔn ngolandi bɛɛ k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye a y'a bɔ a kunkolo la k'a fɔ ko Solomani Kante ye ngo labɛn walima ale ye ngo dilan o ye nkalon ye a ye ɲɛgɛn de labɛn ka miiriya lase a banna donc ka bɔ kuma in kɔnɔ yan Bagayogo n'i nana yanni i bɛ a taa fandan kuma ninnu daminɛ i bɛ bɔ komi i ko Solomani Kante baara min kɛ ko i tɛ kɛmɛ ti dɔn min delila k'o ɲɔgɔn kɛ walima min delila ka dɔ kɛ ko min bɛ se o kasaka la ne t'a fɔ n ko Solomani Kante yɛrɛ bilen dɛ i y'a fɔ ni inspiration min ye ko ka d'a kan ko Solomani Kante ye silamɛ de ye n b'a ɲini fɛ i k'i bolo sin golofin kan minnu bɛ yen nɔ a kɛra kan si o si ye sa i k'i bolo sin a kan dɔ kelen ma ko kira dɔ nana k'o nana n'o kan in de ye walima ko diinɛ dɔ de y'o kan in se anw ma yan wa anw sera ka ɲɔgɔn ye ni kan minnu ye anw bolo o de ye koba de ye wa ne tɛ kira dɔn dugukolo kɔ kan ko min ko bolo bɛ se ka sin kan dɔ de ma ko nin kira in nana nin de ye walima ko nin kan in ko kira c'est-à-dire ko ni kira kuma na ko mɔgɔw tun t'o kan in dɔn walima ko mɔgɔw tun tɛ se ka kuma walima ko kan min filɛ nin ye dɛ ko kira karisa de ye nin inventé diɲɛ kɔnɔ walima o de ye nin gouvernement tigɛ diɲɛ kɔnɔ ne t'o kira dɔn jango ne t'o diinɛ dɔn n t'a kira dɔn voilà n t'a diinɛ dɔn n t'a kira dɔn wa olu bɛɛ de bɛ k'u mago ɲɛ mɔgɔ dɔw ka miiriya ladannenw na minnu ni diinɛ ko ti ɲɔgɔn ye sira la kɛrɛnkɛrɛnnen na anw golofinw n'i ko ka golofinw jate minnu ye baara kɛ min bɛ se Solomani Kante da kasaka la an bɛ dan kan yɛrɛ kɔnɔ i bɛ ka ta ni kan min ye dɛ an bɛ dan o kɔnɔ a ye kan min sɛbɛnni ɲɛgɛn bɔ ka kan min tɔgɔ di a ka ɲɛgɛn ma dɛ o ɲɛgɛn in silamɛ ma a ladan dɛ golofinde hakɛkaw de y'a dilan k'a sɔrɔ o tɛ arabu diinɛ na o tɛ nazara diinɛ na u y'a dilan n'u yɛrɛ ka hakili ka se bagayaw de o y'an golofinde bɛɛ ta ye wa anw bɛɛ ka bonya de b'o kɔnɔ Solomani Kante yɛrɛ ka bonya de b'o kɔnɔ a ka kɔrɔta fana de b'o kɔnɔ wa o n'a ɲɔgɔnna kan o kan bɛ golofinna yan ne tɛ kira kelen dɔn kira min nana n'a kan dɔ ye i m'a ye donc n'aw bɛ kuma a ye jatew minɛ a ka entourage lajɛ kosɛbɛ a bɛna kuma minnu fɔ yala ni a ti aw yɛrɛ ka hakili ka dɔgɔya yira walima n'a ti lagosi se aw ma aw y'o bɛɛ jateminɛ fɔlɔ quoi yan'a bɛ kuma voilà a y'a faamuya wali ko défend ye tiɲɛ ye nka ka défend fo ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ an karamɔgɔ ne t'a dɔn ko mɔgɔya kɛcogo ɲuman y'o ye dɛ voilà o tɛ mɔgɔya kɛcogo ɲuman ye ka wali ko défend fo k'i yɛrɛ dɔgɔya ka wali ko défend fo k'i yɛrɛ ɲinɛ fo k'i ɲinɛ i bɛnbaw ta kelen kɔ fo k'i ɲinɛ i golofinɲɔgɔnw ka baara kelenw kɔ o ye kabakoba ye i fɔlen don ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ kuma kɔnɔ yan ɲɔgɔn ye minɛ